Ambalima bamanankan mena Mali kono ani Mali koka anga foli ani wali nyuando be kataw kelengele na bela jelema fo yan fo sigoro la ka fo yana ako bismillah ka bi bamanankan kuna foni sorole unkene kono mimi na wala li chamanke awi Mali kibaryo ani jien fanwere kibaryo la kasanga ni jien siligina ni musomanu tokola don kerengereni o nyene mayali kadara kono nana Conseil consultatif national des enfants et jeunes du Mali, CCNEJ Mali, oni ademe baraje kulu ka boludi nyoma kononana. Ouye diaboli kenedo sigi senka nous kwa mako projection du film o diaboli o minkera ka jira mogola o betalike musomani ndo de kunka nous kwa mako un destin arraché akera ka ben alamsa donema cinéma so magique la ni uku babemba koro akera bolibana kawde fino sida sabana konnana anga mo munu mekenen kono sherifla jabarani sotola fatumata yaya kani anaka jatala sedunyari usera kan sama femunu na anga je anwo nyamada don kerengere mini obe musomanu togola abilanyana maya sawonsa kabe octobre kalo kletan ani kelema niye doye mini alanyana maya li senfe akilna chama de bitaga nyeshi musomani yere ka adamadiyan sabatili ko nyumama o de kadara kono demsen kulu mini obe Mali kona ni obi wele ko CCNJ Mali kafara ademembaga ka kokoro donika uye jado labe ningo ke misaliyai kayira bela jelena mini o misaliya imbe talike ka jien fanta ani nani bella famia musomani nga furu jona kololo Teatri yɛrɛ labɛnni baaraw bɛɛ kɛra musomani min fɛ o de ye Umu ye min kɔnɔna na a masaw y'a jagoya di furu la k'a sɔrɔ a si ma se an ka jɛkulu in ye denmisɛnnin jɛkulu ye min bɛ baara kɛ denmisɛnninw ka hakɛw olu labatoli okumu kɔnɔna la donc an nana ye jateminɛw kɛra k'a fɔ déjà bi ye denmisɛn musomanw olu ka don ye jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko san o san denmisɛn hakɛya min kaso o si ma hali san 15 sɔrɔ n'u bɛ furu joona o de ka ca wa a kɔlɔlɔw de ka ca n'a bɛɛ an bɔra ka filimu yɛrɛ a ye filimu yɛrɛ ye a y'a ye min b'a kɔnɔna na den a kun bɛ kalan kɛ wa a bɛ baara kɛ ekɔli la kosɛbɛ mais u nana ta k'a bɔ a ka kalan na k'a don furu la nin den kun bɛ se ka kɛ minisiri ye nin den kun bɛ se ka kɛ hali jamanakuntigi ye nin den kun bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔba ye nin den kun bɛ se ka kɛ fɛn caman ye pour que ka se ka jamana nafa mais a taara k'a don furu la joona den ma se ka a yɛrɛ nafa a ma se ka a somɔgɔw nafa kuma tɛ k'a bɛ a ka dugu nafa k'a ka jamana nafa donc o hukumu kɔnɔna na an bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin an bangebagaw ma vraiment parce que olu de bɛ anw di furu la dan balimadenw ninnu di furu balimamusow di furu la joona u k'a lajɛ denmisɛnnin si k'a to a ka san 18 sɔrɔ pour que k'a don furu la parce que o de b'a to o y'a sɔrɔ denmisɛnnin a fari yɛrɛ sera ka se ka furu ko dɔw bɛ yen nɔ pour que den ka se ka olu supporter il faut que a ka se ka furu bi musomani o de ye sini musoba ye ni kumakan min ni o ye kumakan kɔrɔ ye musomani ka kalan jɔyɔrɔba de bɛ o sabatili la walasa ka jamana ɲɛtaga sabati o de senfɛ filimu in labɛnbaga yɛrɛ ni o ye a actrice principale ye a yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ furu joona kɔlɔlɔw kan ni ka tila k'a laɲini mansaw fɛ cogo min na fɛn min ye jagoya furu ye fɛɛrɛ ka ɲini o la bon ne hakili la mariage précoce nali an jateminɛ ka fɔ an ka togoda n'a fɔ an ka burusi kɔnɔlaw denmansaw tɛ sɔn ka denmisɛnninw to u ka kalan kɛ u b'a fɔ ko muso danbe furu ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ muso place tɛ kalanso ye i place bɛ gabuguda de la ne kɔni fɛ o ye fɛn cɛjugu ye min kan ka dabila mariage précoce kɔlɔlɔ a tɛ fɔ ka ban yɛrɛ a bɛ se ka na ni saya ye i n'a fɔ ne yɛrɛ ka cas kɛra cogo min na ne sara ne yɛrɛ den sara en plus a bɛ se ka kɛ hali ni i balola bana wɛrɛw bɛ n'i la min bɛ se ka fiɲɛ bila i ka ɲɛnamaya la i tɛ se k'i ka kalan continuer bilen i bɛ se ka kɛ mɔgɔ tɔ ye fana an ye nin baara in labɛn kɛ bon n bɛ dɔɔnin fɔ n tɛ se ka caman fɔ comme ne choisira comme actrice principale ne tun bɛ parlement na u tun bɛ ka mɔgɔ ɲini ko actrice bon u y'a fɔ ko komi ne ka dɔgɔn ko ka ne ta plan Mali CCNJ and Vortex olu de ye initiative ça plus précisément Basegu Tangara diɲɛ musomanninw bɛɛ tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni CCNJ y'a laɲanamaya Mali kɔnɔ ka bɛn octobre kalo tile 11 ma a ja in yɛrɛ labɛnni baara minnu bɛ ni o bɛ wele ko réalisation o kɛra Gawusu Tangara de fɛ bi don ye musomanninw ka journée internationale le donc a kɔnɔna la association CCNJ Conseil consultatif des enfants et jeunes du Mali donc olu y'a essayé ka initiative dɔ ta n'o ye film projection ye donc u gɛrɛla anw na anw ye structure de production ye donc an y'u dɛmɛ ka acteurs wele ani ka techniciens wele k'u fara ɲɔgɔn kan yalasa an ka se ka film kɛ bon a baara la an ye gɛlɛya sɔrɔ an ye gɛlɛya
damadamani sɔrɔ o kun ye min ye wari ɲanama kun t'an bolo pour que ka se ka film kɛ donc wari min b'an bolo an ma se ka mɔgɔw sara la mɔgɔ si ma se ka sara film in na mɔgɔw ka essence sɔngɔ de sera ka du u ma yalasa u ka se ka déplacer ka na mais hali o yɛrɛ problème mun don parce que an ye wari dɔw bɔ an yɛrɛ kunna ka fɛn dɔw kɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ in kan an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw fana ye u jɔyɔrɔ fa. Mali jamana ministri min ni o ka caw bɛnnen don baarako denmisɛnw kunkanko ani fasoden ɲumanya jɔli baaraw koɲɛw ɲɛnabɔli kama a ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan Carrefour des Jeunes na Bamako ka bɛn alamisadon ma kɛnɛ in sigikun laɲini o kun bɛ tali kɛ fɛn min kan ka se ka bursi di Mali jamana kɔnɔden kalanden dɔw ma u ka se ka t'u ka sanfɛ kalanw kɛ Algérie jamana kɔnɔna na kalandenw ka ni kalan yamaruya sɛbɛn dili kɛnɛ kan u bɛna bisimila jamana min fɛ ni o ye Algérie jamana ye kalan kadara kɔnɔna na o lasigiden min an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ o kun bɛ kɛnɛ in kan ka fara kalandenw ani kalanden somɔgɔ caman wɛrɛw kan Amadou Kamara a n'a ka jatala Fuseni Keita Samaira Sanogo ale bɛna walawalali kɛ an ye. A kɛra laada ye san o san Algérie jamana bɛ anw ka jamana kulomagɛn ni yamaruya papier dɔw ye kalanko bunako kan n'an ko min ma ko bourse d'études walasa ka se ka to an ka école minnu bɛ yen ni olu ye sebaya sɔrɔ camancɛ kalan na n'an ko ma ko niveau secondaire ni diplôme sɔrɔli ye baccalauréat minnu bɛ o yamaruya ni ka taa sanfɛ kalanw kɛ o baaraw bɛ bila sen na walasa ka se ka gɛrɛsɛgɛ di olu écoledenw ma u ka se ka taa u ka sanfɛ kalan kawaleya Algérie jamana kɔnɔna na. Ne san damadɔni bɔ san o san Algérie bɛ min kɛ an ka jamana ye an y'a dɔw fɔ tubabukan na jamana si tɛ taa ɲɛ ni basigi t'a la jamana si tɛ taa ɲɛ ni bɛn tɛ yen jamana si tɛ taa ɲɛ ni jamanadenw m'u tigɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya mana wuli an ka jamana kɔnɔ kuma o kuma Algérie bɛ wuli k'i jɔ k'an dɛmɛ k'a to maliyɛnw an minnu ye ba kelen fa kelen ɲɔgɔn faamabaliya mana dɔn ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ wuli k'u jɔ k'an dɛmɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma n'i ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ accord min n'an y'o signé kɔsa in na n'an b'a fɔ o ma accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger Algérie de y'an dɛmɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ an ye min kɛ Algérie a bɛ kalo damadɔni bɔ u y'an dɛmɛ an n'an badenw n'an sinjiw an sigira ka kuma bi bi in na an bɛ se k'a fɔ alhamdulilahi rabil alamina mankan min kuma yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ yen bilen fo n'a kɛra an ka juguw kɛlɛ n'an b'a fɔ minnu ma terroriste. Écoleden minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni yamaruya papier ninnu na kalanko bunako kan n'an ko bourse d'études olu ka babu sentigi a ka dantigɛliw kɔnɔna na a ye o ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni ka tila k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la ko u n'a wulikajɔ caman kɛ walasa ka se ka taa Mali kunnawolo ye min bɛ kɛ sababu ni o na segin ni dɔnni nafama caman ye. Hakilina fɔlɔ ye mun ye ka foli bila ka taa Algérie bourse la ala ye minnu parce que ala ye minnu garijɛgɛ la garijɛgɛ ko de ye bourse ko ye an bɛ Algérie yɛrɛ de fo kosɛbɛ fɔlɔ parce que ale de bourse di a kɛlen ka o bourse mun dira o kɔfɛ an bɛ se ka mun fɔ o kan o ye ministre yɛrɛ ye mun fɔ u ye kɔrɔfɔ dɔw kɛ ka ladilikanw kɛ ka di an ka denmisɛnninw ma o ladilikanw ye mun ye u bɛ bɔ yan ka taa dugu wɛrɛ de la o dugu ko sariya bato n'u y'o sariya bato u bɛ sɔrɔ ka taa n'u ka kalan ye an bɛ Ala deli Ala k'u ɲuman segin en tout cas ministre ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan. Ministre min bɛ ni ale ka caw ɲɛsinnen bɛ baarako denmisɛnninw ani faso jɔli kɛwalew kan a ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ ko ni yamaruya papier ninnu ni o bɛ wele ko bourse d'études ko a na kɛ sababu ye ni écoleden ninnu ma walasa u ka se ka taa kalan nafama caman sɔrɔ ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ ni ka na bonyamasegin kɛ Mali ye min bɛ kɛ ka kɛ ni o ka wulikajɔw ye baarako bunako kan o kɔrɔ ye ko kalan na kɛ sababu ye ni denmisɛn ninnu segila o ka baarako na se ka nɔgɔya kosɛbɛ o kɔfɛ a ye ladala ladilikanw ta k'a ɲɛsin o ma jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Fɛn kelen min ni Ala y'a di bunamaden ma n'o ban don o ye min ye fo ni Ala yɛrɛ ye a ka décision ta don min na o ye mun ye o ye dɔnni ye dɔnni de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ n'Ala ye dɔnni d'i ma a ye fɛnba d'i ma n'Ala ye dɔnni d'i ma a ye sutura belefini d'i ma n'Ala ye dɔnni d'i ma a ye fɛn d'i ma i ka bonya i tɔw cɛ la donc min bɛ ka kɛ nin ye n'o ye ka maliyɛn sifin 57 k'olu sugandi
Algérie bourse de dama ñina pour que akata aw ye kalan ke ka koro akata do fara ko kalan kan akata do fara ko kalan kan pour que naw sigira kana parce que président de la république kala taw filen ko fe ne malayo dana ya daka ay fam ñini ala fe ala kana ni basigi nga jamana kono ala kana ni be nga jamana kono ako fana ko fe ale kan ni mandat flana aba ñini ala fe ala ka deme o ka ke chifu nga mandat yi o ka kɛ sifuw ka ɲɛta ye o ka kɛ sifuw ka ladoniko ɲuman ye o ka kɛ sifuw ka baara sɔrɔ ye o ka kɛ sifuw fana jɔyɔrɔ ka se ka fa jamana ɲɛta la jamana si tɛ bɔ nɔgɔ la dibi la jamana bɛ ɲɛta bɛ kalan de bolo. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ sigila sen kan ka kɛ ni teriya sira walankatalen min bɛ Alizeri jamana ani anw ka Mali cɛ o de hukumu kɔnɔna na ni yamaruya papiye kalanko bunako kan ni o ye bourse d'études ye 57 taara k'a ɲɛsin an ka jamana ma walasa u ka se ka ta ka di ekɔliden dɔw ma minnu bɛ taga u ka sanfɛ kalan kanwɔrɔya kosɛbɛ olu fɛ yen mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni bourse d'études ninnu na u bɛ taga jɔ fɔ mɔgɔ 57 ɲɔgɔnna na cɛmani 43 ani musomani 14 minnu si b'a daminɛ san 17 ni ka taa bila san 25 ɲɔgɔnna. Baara bolodalen min ni o bɛ ɲɛsin kungo kɔnɔna labaarali ani a lakanani ma n'u ko a ma ko programme GDFOR o tako filanan a y'a ka dɔnni kankuruyali kalanbulon dɔ tako 27 baaraw kɛ ka bɛn octobre kalo tile 8 ma a kun cɛra ka bɛn octobre kalo tile 12 ma centre de formation colonel Jean Jigiba Keita la Tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ Bamakɔ walasa ka se k'u ka baarakɛlaw ani u baarakɛɲɔgɔn dɔw ka dɔnniw kankuruya ka ɲɛsin u ka baaraw ɲɛdɔn ma. Mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Amadou Diallo ani Ibrahim Kulibali nka a bɛ na walawala an ye Samayira Sanogo de fɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. O bɛ taa se mɔgɔ 25 ɲɔgɔnna ma ka bɔ an ka service technique de la société civile organisation communautaire de base ani kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ minnu bɛ n'an ko ma ko secteur privé minnu ye tali kɛ nin dɔnta kankuruyali siɲɛ 27 na n'an ko ma ko 27e session de recyclage ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ yen ni o jɔyɔrɔ ka bon anw ka sigida yiriwali la. Nin baara ninnu sigila sen kan walasa ka se ka to dɔnta minnu bɛ mɔgɔw la minnu ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ an ka sigida yiriwali la ka se ka dɔ fara o kan walasa donna nataw la jaabi minnu bɛ yen ka kɛ ni laɲiniw ye olu ka se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. N bɛ GDFOR fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin formation ninnu na parce que CDN contribution déterminée nationale bamanankan na ni ko n b'a ɲɛfɔ sisan jamana bɛɛ ye a ŋaniya ta k'a fɔ an bɛɛ b'an jɔyɔrɔ jira pour que fiɲɛ yɛlɛma ni n b'a fɔ min ma changement climatique an fana jɔyɔrɔ bɛna se ka kɛ min ye ka a fɛngɛ an fɛ yen an tɛ se k'a bali mais pour que k'a nɔgɔya a atténuer donc o de hukumu kɔnɔna na an nana formation kɛ. Fɛn min b'a la ka bunadamadenw sɔrɔ o ye an bɛɛ lajɛlen an bɛɛ sen nɔ b'a la parce que mun ye u b'a fɔ min ma ko pays développé ani a bɛ fɔ min ma ko pays en voie de développement an bɛ dɔɔni dɔɔni kɛ. Donc an b'a ye k'a fɔ fiɲɛ ka kalan sisan n'i y'a lajɛ tile dugujɛ kuma ma mɛn fɔlɔ mais funteni min bɛ anw yɛrɛ la sisan hali an bɛ yiri min kɔrɔ nin a dama tɛmɛnen don donc o fiɲɛ yɛlɛmaw pour que o bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa an bɛ se ka dɔ bɔ o la cogo min na parce que n'i y'a lajɛ sisan fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ malo dɔw sɛnɛ an tun bɛ ɲɔ dɔw sɛnɛ ayiwa o la sanji tun ye kalo 4 ye mais bi an b'a ye k'a fɔ sanji caman n'i y'a lajɛ san caman na sanji caman ye tile 90 ou bien tile 70 donc minnu tun kan ka sɛnɛ o waatiw kɔnɔ o tɛ se ka sɛnɛ bilen. Mɔgɔ minnu bɛ yen ni o bɛ ka tali kɛ nin dɔnta kankuruyali in na o ye o ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka kɛ ni baara taabolo ye ka tila ka jigisigi kuma caman ta ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma ka kɛ ni laɲini minnu bɛ yen ni olu sɛbɛnnen bɛ baara ninnu na. donc accord de Paris a tun ɲininen don o la k'a fɔ jamana bɛɛ ka CDN préparer. CDN ti dɔwɛrɛ i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka min kɛ anw b'a dɔn Mali kɔnɔ yan an bɛ se ka min kɛ pour que fiɲɛ yɛlɛma an ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ a la a kɛra sɛnɛ ta sababu ye o a kɛra énergie ta sababu ye o n'i bɛ sotaramaw kɔfɛ ou bien n'i bɛ mobilibaw kɔfɛ i b'a ye u bɛ sisi finman de fili kumabaw mun kɔni fɔra ni o tora hakili la ayiwa anw mun ye collectivités ye anw mun ye députés ye anw mun ye baarakɛdaw mɔgɔw ye ni o ye service daw ye anw yɛrɛ mun ye citoyen libre ye n'an bɛ taama an sen na an yɛrɛ ma dugu kɔnɔ ayiwa an bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan o kuma ka baara in
ka waleya pour que Mali a jɔyɔrɔ ka se ka sabati nin baara in na hali bi o ya an ka waleya ye. N bɛ vraiment JDFOR fo JDFOR b'a la ka baara min kɛ jamana in kɔnɔ pour que non seulement forêt mun ni o bɛ communes na communes yɛrɛ bɛ se k'i dɔgɔ don u ka tu la cogo min na ani u ka forêt la cogo min na pour que k'a dilan k'a ɲa k'a kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye vraiment a kɛ kɛ sini ɲɛsigi ye o baara min n'o bɛ JDFOR la an bɛ JDFOR fo la. Ni y'u ka formation 27 de ka se développement rural agent ma u bɛ mɔgɔw former kuma bɛɛ. Bon o kɔni an ka laɲini ye formation in ka continuer parce que formation de recyclage de do formation de recyclage ti dɔ wɛrɛ ye ka dɔ fara aw ka fɛngɛw kan déjà aw bɛ dɔ kalama mais hali bi ko kura minnu bɛ kɛ k'olu ɲɛfɔ aw ye ka fara a kan donc u b'an kunnafoniya u b'an former an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn o la. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara minnu sigilen filɛ sen kan n'an ko ma ko programme de gestion décentralisée des forêts JDFOR-D a laɲinina de walasa ka se ka dɔ fara baara kunfɔlɔ minnu kɛra ani ni ka se ka fɛn caman kuraw sigi sen kan an ka cɛkɛyɔrɔ la minnu bɛ yen ni olu ka laɲiniw bɛ ta ka ɲɛsin an ka sigida lakanani ma walasa don n'a nataw la dɔ ka bɔ an ka yiritanya la n'an ko ma ko désertification ani ni ka ba don an ka golow la u bɛ kɛ sababu ni ka ɲɛnamaya taabolo nɔgɔya guna adamaden bɛɛ lajɛlen bolo. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don a sera ka fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye an ka jɛ an k'olu lajɛ. Sebere octobre kalo tile 17 Kɔnɔwari jamanadenw bɛ bɔ ka u dɔngɔma ta sigida ɲɛmaasigi kalataw la ni o ye élection municipale ye dankɔrɔba filaw minnu bɛ ɲɔgɔn na ni o ye kunungo jɛɲɔgɔnma filaw ye Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲinindɔ RDR ni Henri Konan Bédié ka fanga ɲinindɔ PDCI ko in dilan bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛmankutu baaraw olu kunjɛra bibi in na maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛmankutu in ni o ye campagne ye fan caman bɛ wɔyɔma bɔ a la a kɛra basigi kɔnɔ n'a bɔra yɔrɔ kelen na dɔw y'a yira k'a fɔ bagabagali dɔw kɔni kun b'a fɛ ka kɛ dɔw fɛ ka ɲɛsin dɔw mɔ ko nin wari kina kimi bɛ wele ko Kumasi marabolow kɔnɔ Didier V ani Lakota nka ko a ma kɛ o n'a ɲɔgɔnna basiba ye nka duguni min bɛ wele ko Bediala ni a bɛ Daluwa mara la maaw kɔni garila ɲɔgɔn na ye maa kelen yɛrɛ bɔnɛna ni naani nka maa caman jogi o kɛra kalo yɛrɛ daminɛw na nka bibi in na basigi na bɛ Kɔnɔwari fa bɛɛ lajɛlen la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ o duguni o min y'o ye ni o ye Bediala ye Daluwa mara la gendarmelakaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ni ka taa lakana sabati fɔ ka basigi na maa minnu kun bɛ ɲɔgɔn na ye dɔ y'a yira k'a fɔ alamisa tɛmɛnen tuma min na ni olu taara Bediala yɛrɛmankutu baaraw la ko dɔw ye gɔngɔrɔ kɛ k'u keru moto 7 jeni na ni ka maa 7 jogi k'o tɛ ko bɛnda ye Dramani Yeo ni ale ye cɛbɔ naani dɔ ye ka sigida ɲɛmaaya ɲini mɛriya ale y'a yira k'a fɔ wale min taara k'ale n'a kanubaw sɛgɛrɛ ko a ma bɛn a ko ale b'a kanubaw dɔn a b'a dɔn ka f'u b'a dala k'a lamɛn wa hali bi ale b'a ɲini u fɛ fɛn min kɛra ka ɲɛsin u ma u t'ale yɛrɛmankutu baara la ko tajuru sara bere ko kuma kana ye a la ka ɲɛsin u ma ko barisabu ka d'a kan n'u kɛra donfɛn ye sigida ɲɛmaayaso kɔnɔ ka sigida mara mɛri kɔnɔ segiɲɔgɔn ma ko o baara tɛna nɔgɔya u kɛlen kɔfɛ ka tajuru sara bere ta ka ɲɛsin sigida den dɔ ma. Rwanda jamanaden Louise Mushikiwabo Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma ka ministre min ɲɛsin bɛ Rwanda ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ ale de kɛra diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka tɔ francophonie ɲɛma ye Armeni b'a bala Erevan maa bɛ se k'a fɔ Rwanda jamana bɛ ka laɲini minnu kɛ san damadɔ in kɔnɔ nin y'o dɔ sabatilen ye farafina ɲɛfɛ ani diɲɛ ɲɛfɛ ministre muso a si bɛ san 50 ani san 7 na diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw farala ɲɔgɔn kan k'ale de kɛ u dɔngɔma ye ni ka yafa Canada jamanaden Michael Jamo a ka diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka tɔ Organisation Internationale de la Francophonie OIF mara hali n'o y'a sɔrɔla adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu dɔw ɲɛkɔrɔ Rwanda jamana tɛ o n'a ɲɔgɔnna jamana ye ko maa bɛ min da k'o bila nin n'a ɲɔgɔnna tɔnkun k'a sababu kɛ ko Paul Kagame adamadenya hakɛ dafan tɛ a fɛ a ka fanga kɔnɔ nka Rwanda ka den in ka bila OIF ɲɛmaaya la Paul Kagame ka sebaya don k'a sababu kɛ farafina ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen farala kan ka kɔkɔrɔma don ko in ka kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛmaa fɛnɛ ka sebaya don barisabu ka da kan ale kɛn bɛ k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la fo jɛ ka segin ka don ani Rwanda jamana ni ɲɔgɔn cɛ Louise Mushikiwabo a ka na diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka tɔ kunna a bɛ se ka bala maa caman na barisabu ka da kan a ma mɛn fɔlɔ Rwanda jamana kun bira k'i yɛrɛ ta ka bɔ faransi kan fɔ la
san 2008 ka anglika bila a nɔna wajibi kalanzow la san 2009 san min dara o ka diɲɛ anglikan fɔ jamanaw ka tɔ commonwealth a taara don o fɛnɛ na. Faransi ni Rwanda cɛ kun da kun ye sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya de da ye barisabu ka da ka san 1994 Rwanda kaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ siya woloma kɛlɛba min kɛra ni maa baden fara la Fulaw, Tutsiw ni Hutuw ni ɲɔgɔn cɛ. Génocide rwandais maa 800 ɲɔgɔn na Rwanda furadama kɛmɛ ka jira k'a fɔ Faransi jamana jɔyɔrɔba yera o la. Nka Rwanda ma ɲɛmaaw laban na kana faamu k'a fɔ u ka u bolo bɔ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw bolo Faransi jamana bolo k'u ɲɛsin farafina kɔrɔyanfa jamanaw mɔ ni k'u ba farafina camancɛ yanfa jamana Faransi kan fɔ jamanaw na k'u ye filiba kɛ. U sɔrɔla k'a lajɛ ka fili in furakɛcogo ɲini ka teriya siraw bɔ ko kura u ni diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ farafina ya. Maa min kɛlen filɛ nin ye ɲɛmaa ye Louis Mushikiwabo a yɛrɛ y'a yira ka dantigɛliw la k'a fɔ ale ka minisiriya kɔnɔ ko ale ka cɛsiribaw fɛnɛ kɛra sababu ye Rwanda jamana ni diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka segin ɲɔgɔn ma. Rwanda bilama a ka ye nin fan fila fɛ o bɛɛ lajɛlen da ka di a la a ma ɲɛmaw yɛrɛw bolo Faransi kan fɔ jamanaw ani anglais kan fɔ jamanaw. Nka n'o ma ɲɛ k'o bɛ kɛ a bɛ wajibiya ani Faransi bɛ jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn minnu dɛmɛna bɛɛ fa tile n'o ye génocide rwandais ye ka ɲinɛ o kɔ bawo Faransi fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a lase yɔrɔ caman na. Paul Kagame yɛrɛ a bɛ san damadɔ bɔ a bɛ wuli ka jɔ la farafina kɔnɔ a ka se ka kɛ dankelen ye o y'a ka laɲini ye. A ka cɛsiribaw a ka jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye ka sɔrɔ sɛbɛkɔrɔ yiriwa fo ka maa caman gɔnɔ wa k'a fɔ san 1994 aw ka ɲɔgɔn fa ka laban ka bɔ o la ka sin ka segin ɲɔgɔn mɔ ni ka jamana sɛbɛkɔrɔ yiriwa farafina jamanaw na maa caman dabali kun banna. Farafina tɔnba Union Africaine o fɛnɛ ye a lajɛ ka baarabolo dɔ kalifa a la. Yɛlɛma bɛ se ka don farafina tɔnba Union Africaine ka taabolo kɔnɔ cogo min walasa ka s'a yɛrɛ kɔrɔ barisabu ka da ka walitodu bi maa da mɔsɔn n'a fɔra ko nazarala tɔnba Union Européenne de ye aw ka tɔ musaka bɔbaa ye n'o nazarala tɔnba Union Européenne ye fɛn min wajibiya farafina tɔnba Union Africaine ka bi wajibiya a ka don o da fɛ ko Paul Kagame kana ni hakilinabaw ye yɛlɛma bɛ se ka kɛ cogo min o siraw fɛnɛ bin bɛ ka ɲɛ a bolo. Nka Rwanda jamana a ka ye diɲɛ kɛnɛbaw ka a tɛna fɔlɔ ni musolaka in na ni o ye Louis Mushikiwabo ye. Paul Kagame ka minisiri kɔrɔ dɔ kun bɛ yen min ɲɛsinnen kun n'o sɔrɔ ko ni musaka ko mɔ Donald Kaberuka ale kɛra farafina warisoba Banque Africaine de Développement badi ɲɛmaa ye san 2005 ni 2015 cɛ. Paul Kagame ka minisiri kɔrɔ dɔ fɛnɛ kun bɛ yen min ɲɛsinnen kun n'o sɛnɛko ma Agnès Kalibata ale fɛnɛ kɛra jɛkuluba dɔ ɲɛmaa ye ko Alliance pour une révolution verte en Afrique. Farafina yɛrɛ bɛ se ka ba don sɛnɛko la cogo min ale kun y'o ɲɛmaa ye. Wa Rwanda jamana a kɛn bɛ ka fɛn kelen min da ni ka diɲɛ setigibaw fara bɛ ɲɔgɔn ka jɛkulu min kɔnɔ ni baɲumankɛla ka dama don jamana caman jigi bɛ to ka da u ka Mali yɛrɛ jamana mago bɛ deli ka se u mɔ nazarala u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min Centrafrique fɛnɛ mago bɛ deli ka se u mɔ u k'a ma ko OCDE Organisation de coopération et de développement économique. Rwanda b'a fɛ ka don o kɔnɔ hakaja n'a bɛ se kɛ o lasigiden ye farafina gu kan. Congo Kinshasa fanga sinamatɔ dankɔrɔba dama farala ɲɔgɔn kan ka dantigɛli kɛ ko u bɛ a ɲini Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI u k'u jija ka kalata jɛlen kalata jolen sigi sen kan kalata min bɛ bɛɛ lajɛlen sen don baaraw la barisabu ka d'a kan u ni kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI sigira nin dɔgɔkun in kɔnɔ u ma se ka ɲɔgɔn faamu u ka laɲini ye mun ye kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI b'a fɛ ka kalata kɛ ni mansin min ye ko machine à voter o ka bɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Congo ka den maa miliyɔn da ɲɔgɔn na olu tɔgɔ bɛ kalata sɛbɛn kɔnɔ fichier électoral ka sɔrɔ u tɛ yɛrɛ olu ka jɔsi ka bɔ yen sabanan ye min ye minnu sen bɔra ni o ye Jean Pierre Mbemaw ni Moïse Katumbiw ye olu bɛɛ lajɛlen sen ka don a la dankɔrɔba wɔɔrɔ ninnu alamisa octobre kalo tile 11 u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ u jɛra ka kulo bɔ ɲɔgɔn fɛ ni ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la ka jira k'a fɔ octobre kalo tile 23 a bɛ ɲini Congo ka denw fɛ Congo dugukolo fa bɛɛ lajɛlen la nisɔngoya taamaw ka bolo da nka yan'o cɛ sibiri octobre kalo tile 17 Lumumbashi Katanga mara la nisɔngoya kɛnɛba bɛ sigi sen kan ye nka mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala fanga sinamatɔw ka nin laɲini ninnu na se kɛ wa wale kelen n'a kɛra n'a fɛn bɔ Congo Kinshasa ma ɲɛmaaw ka kɛtaw la wa barisabu ka d'a kan kuma o kuma n'u y'a kɛ a nisɔngoya taama bɛ taa k'u yɛrɛw bolo da fanga ka lakanamaw bɛ don u tu la k'u caca dɔw yɛrɛw bɛ bɔnɛ u nin na bɔnɛ banfula bɛ don u kun na o kɔrɔmasuru ye fɛn min ye décembre kalo tɛmɛnen laban daw la chrétien diinɛ tigilamɔgɔw n'u kanubaw jɛra k'a jira k'a fɔ u bɛ nisɔngoya taama bolo da ko jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka fanga bila o sen maa 7 de bɔnɛna a nin na adamadenya hakɛlabasa jɛkulu ka fɔ la
bebe na bela jele kɔni jɔrɔn bɛ ni maa kelen min ye Jamala Khashoggi do Saudiya jamana den do kunnafonidila do nka ni Saudiya masakɛ de Mohammed Ben Salman MBS kundi ɲɔgɔn ganfɔ bilen a kun ye Saudiya jamana bila ka t'i yɛrɛ kalifa do Ameriki ma ɲɛmɔw la a ka munumunu dɔ de senfɛ Turki jamana kɔnɔ ko a bɛ taa Saudiya lasigidenso la Turki faaba la Istanbul ka taa maa mago dɔ ɲɛnabɔ n'o ye consulat ye a don dɔ kɔni yera nka bɔtɔ ma ye maa kɔni caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ maa in kun don bɛ sɔn ka kɛ lasigidenso in kɔnɔ bawo Recep Tayyip Erdogan ni o ye Turki ma ɲɛma kɔni ye ale de fɔlɔ ye kule bɔ ka jira k'a fɔ ale tɛna ko in bila nin jogo in na Ameriki ma ɲɛmaw fɛnɛ bɛ ka kulo bɔ Donald Trump hali n'o y'a sɔrɔla a jɛɲɔgɔn ye Saudiya jamana maa ɲɛmaw ye a bɛ wajibiya ma a ka dɔ fɔ bɛnkan fanga n'a taabolo don Ameriki jamana kɔnɔ nka Angleterre jamana kɔnɔ bi maa minnu ye sɔrɔ bosobaŋanaw ye ni olu ni Saudiya jamana bɛ ka jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ nafolo sira kan caman kɛmɛ ka ŋunuŋunu k'a fɔ ni ko in dora nin jogo in na ko maa in dafa ma dɔ k'u laban bɛ jɛɲɔgɔnya jɔ u ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn cɛ nafoloko ta fan fɛ maa fɔlɔ min kɛmɛ k'i da s'a ma o ye Richard Branson ye ale y'a yira k'a fɔ jɛ min b'ale ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn cɛ baara bolodalen la maa minnu bɛ nisɔndiya munumunu zalo la diɲɛ ɲɛfɛ ko turisiw Saudiya jamana kɔnɔ n'o baara bolodalen bɛ ani u ni ɲɔgɔn cɛ ko ni maa in dafa ma ye k'a bɛ jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko nka ko yan'o cɛ Saudiya jamana b'a fɛ an'u ka jɛ ka baara kɛ sira dɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna pankuru ko ta fa compagnie spatiale k'o kɔni bɛ dulon fɔlɔ da tɛ maga o la Donald Trump yɛrɛ n'a ma ɲa k'a fɔ wasadenw bɛ ka co ci a nɔfɛ ko fɔ a ka kuma Saudiya jamana ye maa in dafa ka dɔn n'o ye kunnafonidila in ye a ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ hali bi maa in dununcogo kɛn bɛ k'ale kɔnɔ guwa Turki jamana kɔnɔ o kumana k'a b'a ɲini Saudiya jamana fɛ a ka ɲɛfɔli k'a ye bawo a tunun'a ka lasigidenso de kɔnɔ Donald Trump ko a bɛ a ɲini Saudiya jamana lasigiden fɛ Ameriki jamana kɔnɔ a tan bɛ bɔ ɲɛna Saudiya jamana kɔnɔ n'a seginna ka na a kana ɲɛfɔli kɛ ɛ ye maaw kɔni ka laɲini kɔni ye fɛn min ye Donald Trump kɔni sen tɛ k'o de fɔ wa a m'o dogo maa na yɛrɛ a ko min ye k'a fɔ ko cakɛɲɔgɔnya ka jɔ ni Saudiya jamana fɛnɛ cɛ k'o kandɛrɛ a ko bari sabu ka d'a kan Saudiya jamana ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya senfɛ dolari wari miliyari 100 ani miliyari 10 o de bɛ don kɛlɛkɛminan na Ameriki kɛlɛkɛminan a bɛ san Saudiya jamana de fɛ wa k'u ka wari don sira dɔw fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka baarada di Ameriki jamana denw ma ko n'a fɔra ko ale ka diɲɛ o kɔni jogo in na Saudiya jamana ka laban k'o wari donni ka t'o ɲɛsin ale fadenw ma ni o ye Irisi jamana ani Sini jamana ye k'a tɛna se jɛ n'o ye a ko tiɲɛ don maa in dununcogo a bɛ maa tɔɔrɔ ko nka ni a ma ɲa k'a fɔ ko ɲangi bi kɛ ɲangi bi bɔ ni sira wɛrɛ ye ko nin yɔrɔ in kɔni tɛ n'o ye nafoloko ye bi na a degunnen don wasadenw fɛ a yɛrɛ ka wasadenw ni o ye républicain sénateur ye olu ko ni a ma wuli k'a jɔ kunnafonidila in Jamel Khashoggi a t'a fɔ a ka dɔn nafoloko kuma min b'a ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn cɛ da tɛ se ka maga a la ka sɔrɔ tɛmɛ ma kɛ ni a ye wasabulo fɛ olu ka jɛ n'a ye ko kumana k'a n'olu sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ ye bawo k'u na ŋwara da la k'a tɛna se tɛmɛ kunnafonidi gafe min bɛ Amerikikaw fɛ yen n'u k'a ma ko Washington Post ni maa in yɛrɛ tun bɛ sɛbɛnni kɛ o kɔnɔ tuma min na a bɛ kalifa la Ameriki dugukolo kan olu ye sɛbɛnni kɛ k'a jira k'a fɔ Ameriki maa ɲɛmɔgɔw b'a kalama pɛrɛ k'a fɔ Saudiya jamana kɛ n ko mɛn ka ja dɔ da kunnafonidila Jamal Khashoggi ye a bɛ se ka taa bin min kɔnɔ n'u b'a minɛ yala o ja de dara sa Turki faaba la Istanbul la Saudiya jamana lasigidenso kɔnɔ consulat kɔnɔ n'a tan bɛ bi o kɔnɔ sa wa ɲininkali tɔ min bɛɛ nka Ameriki maa ɲɛmɔgɔw ye o fɛnɛ nkalontigiya k'a fɔ olu kun tɛ foyi kalama Saudiya jamana fanfɛ ka ɲɛsin maa in ma ko jango dan b'a yɛrɛ ye k'a bɛ taa bi o kɔnɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamalalo la ni Ala sɔnna ma laseli nata an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kɔnɔ sani o cɛ an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw k'an bɛn aw ni ce.